ko mɔgɔ dɔ de muso dɔ de ye den sɔrɔ a taara den fili mɔgɔ dɔ ka du kɛrɛfɛ ɲamanbɔ yɔrɔ la bon ko a tigi ye den in tɔmɔ ko nin den in n'i y'a tɔmɔ i bɛ se ka den kundi saga faga la i bɛ jamu juman k'a la fɔlɔ an bɛ min fɔ a tigi i bɛ jamana min kɔnɔ faamaw de b'a la maralikɛlaw de b'i la marabagaw de b'i la o den sugu i bɛ faamaw de wele k'a d'u ma e bɛ faamaw de wele k'a di faamaw ma olu de bɛ taa mara ou bien n'i b'a fɛ ka ɲuman kɛ den ye ka kɛ ɲumankɛla de ye i b'a ɲini faamaw fɛ a ye papier kɛ nin na k'a di ne ma ne b'a a lamara pour ka baraji ɲini o bɛ papier k'a la k'a d'i ma i b'a mara mais n'i y'a mara e t'i tɔgɔ k'a la i t'i jamu k'a la i den tɛ a tɛ don i ka tiɲɛ la i tɔgɔ tɛ k'a la i ka jamu tɛ k'a la a bɛ se k'a fɔ Adama ibn Abdullahi a bɛ se ka tɔgɔ dɔ la dɛ karasa den do hadamaden bɛ Ala ka jɔ fulana ibn Abdullahi fulana ibn Abdurrahman a b'a a kɛ o ye a bɛ se ka wele ni o ye cogo min mais e ka jamu tɛ k'a la i tɔgɔ tɛ k'a la donc a tɛ don i ka tiɲɛ la mais ɲumanya kosɔn i bɛ se ka den kundi saga faga a la ko ɲumanya k'a ye ka lamɔ cogo ɲuman na baasi t'o la mais an y'a fɔ cogo min kana kɛ ni yɛrɛ ye i bɛ mara de kɔnɔ a fɔ marabagaw ye olu de ka baara ye nin ye u ka mara ou bien i k'a ɲini u fɛ u ka papier k'a la k'a di e ma i b'a mara kumatɔ de kɔfɛ parce que a ɲɔgɔnna delila ka kɛ dɔ nani nin ko sugu ye den marala de don den minnu fililen de to a b'u mara dɔ y'o dɔ ale ye den min sɔrɔ ten a taara den in fili a ka duda kare kɔnɔ o musokɔrɔba in ye den in ta k'a lamɔ jaa min taara den in fili wagati bɛɛ a bɛ taa yɛrɛ munumunu yɔrɔ in na ka den in lajɛ nin ta kalama fo den in kɔrɔbayara sisan a yɛrɛ y'a dɔn den in kɔrɔbayara a nana musokɔrɔba fɛ ko den in ye ale den de ye ko a y'a sonya ko ale ka den de ko musokɔrɔba y'a sonya Ala ye musokɔrɔba in dɛmɛ kin bɛɛ b'a dɔn hali faamaw b'a dɔn ni o baara sugu kɛli ye Ala t'a kɔfɛ a dɛmɛna ni o de ye sinon a taara ko a y'a ka den sonya de mais a y'a sɔrɔ nin ka baara de don donc a ma se ka sira sɔrɔ ka masiba ni tɔɔra lasa ma wala o ko sugu n'i bɛ jamana kɔnɔ faama jamana don kana to ko ta k'a kɛ dɔw bɛ se ka taa fili ye mais a b'a kɛ ni e ye den in ta a y'a dɔn e y'a ta a bɛ to ka den in su a bɛ to ka dɔ in su ni Ala ma fari ka papier t'a la don dɔ la a bɛna nkalon da i la ko i y'a ka den sonya i ye ko sɔrɔ i bɛ ko sɔrɔ i ye ko sɔrɔ o la a sugu faamaw de bɛ mara fɔ faamaw ye u kana ta ou bien n'i bɛ ɲumanya fɛ a ɲini faamaw fɛ a ye papier kɛ nin na ne bɛ nin mara Ala kama ka baraji ɲini ko furu ɲɔgɔnma fila gɛlɛya b'u ni ɲɔgɔn cɛ a kelen kelen ni dɔ in ye nin kɛ dɔ in na a b'a to a kɔnɔ ni nin fana ye nin kɛ min na a b'a to a kɔnɔ an bɛ nasiha min k'u ye Ala ye mun fɔ kuranɛ kɔnɔ wa ashiruhunna bil ma'ruf Ala ko furu ɲɔgɔnma fila a ye ɲɔgɔn jɛ ɲɔgɔnya ni ɲuman de Ala ko kuranɛ kɔnɔ lahunna mislu alladhi alayhinna wala hunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf Ala ko cɛw Ala y'aw ka hakɛ min bila musow kan o ɲɔgɔnna bɛ musow fana ye a fana kan hakɛtigi bɛɛ ka hakɛ d'a ma donc an bɛ min fɔ furu ɲɔgɔnma fila a y'a aw dusukun fɛrɛ ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn kanu ka sabati ye ni ko min kɛra ni ɲɔgɔn cɛ a ka sigi a yɛrɛ ka so kɔnɔ aw kɛlɛ mɔgɔw t'aw kalama ko min b'a ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ ka o ko in ba ani ɲɔgɔn cɛ min kɛra muso la e ma faamu a y'i tɔɔrɔ i cɛ diminen don wagati min a bila kana to ka jaabi a bila n'a dusu sumana wagati min i b'a sigi
ne ye nin kuma fo ube ni ne nin ke ayi toro me ni ya ne nin ke nkalla nyine ninde ma dabo ko jugu kama nkalla nyine ninde nkalla nyine ninde e che fana de ni e yo kodo ka ye ka muso toro i diminana wakati min ni ewa i dusu sumana i be se ka ɲini muso fɛ tiɲɛ la dimi de tun bɛ ne la n dusu bɔra kojugu o de y'a to n ye nin k'i la ou bien n ye nin fɔ ye an ka yafa ɲɔgɔn ma a yɛrɛ b'a ka problème ban ni diminana muso kana teliya i n'i ka cɛ ni ɲɔgɔn cɛ furuko kana teliya k'a bɔ fɔlɔ cɛ fana n'i ka muso cɛ problème kana teliya k'a bɔ fɔlɔ aw yɛrɛ ka siga ni ɲɔgɔn cɛ ka kow yira ɲɔgɔn ya donc a bɛ se ka ko in ban ni ɲɔgɔn cɛ cogo min hali ni mɔgɔ ma bɔ a kalama o de y'a to salafu ni mɔgɔ ɲumanw kɔ a ko muso furu ɲɔgɔnma fila hara kana to ka mankan ci ɲɔgɔn na k'a denw sigilen to janko mɔgɔ wɛrɛ ni muso ye ko k'i la a bɛ kɛnɛ ma hari ou bien a bɛ hari kɔnɔna la n'a denw bɛ wagati min kana to ka mankan ci a la wagati o wagati tɛ kɛlɛ wagati ye a kana to ka kɛlɛ kɛ denw ɲɛ na a bɛ kɛ sababu ye a jogo min bɛ e n'i ka muso cɛ a b'o jogo ɲɔgɔnna don i den na ni musomanni de don ale ba b'a k'i jaabi cogo min ou bien n'a ba bɛ ɲɔgɔn nani cogo min a fana n'a taara cɛso la ni ala ma fara kan ala ma ale jogo ɲa n'a y'a ka diinɛ faamu a fana b'a cɛ jaabi ni denkɛ dɔ de e y'a ba nani a ɲa na cogo min n'a fana ye muso furu ale ma kala ka adabo a fana b'a muso nani parce que e ye ba nana ɲa na n'o de lamɔna et puis a bɛ kɛ sababu ye k'i ka den kɛ dangate ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ to k'i muso nani a den ɲa na parce que den filɛ ala ye a kɛ den dusukun na bangebaga fila a dusukun milelen don ka taa ba de kanu ma ka tɛmɛ fa kan a dusukun bɛ mile ka taa ka hinna ba de la ka tɛmɛ fa kan n'i tora ka den ba dɔgɔya ɲa na ou bien k'a nana ɲa na e fa kɔniya de bɛ don i den dusukun na i kɔniya bɛ don i den dusukun na ni ala ma fari ka bɛ kɛ dangaden n'o sababu ye donc a ye a ka denw dɛmɛ jogo ɲuman la a ka denw dɛmɛ duwawudenya la a kan'u dɛmɛ dangadenya la a kan'u dɛmɛ i dɛmɛ jogo jugu la wala o de y'a to dorikɛbaw kɔ hari i ni muso kana to ka nani ou bien ka bugo ka mankan ci a la a denw ɲana janko n'a bɛ du kɔnɔ duba de don bɛɛ ɲana e ni muso bɛ kɛlɛ bɛɛ ɲana a bɛ ɲɔgɔn nani ou bien luwasi la bɛɛ ɲana a bɛ ɲɔgɔn nani jogo ɲumanw tɛ o de y'a to hari ni ala ko wahjuruhunna fil madaji ni hari ala ko n'i ka muso ye ko k'i la a ye tɔɔrɔ n'a a y'a don furaw kɔnɔ ko i k'i yɛrɛ tigɛ a la a ma fɔ i k'i yɛrɛ tigɛ a la kɛnɛ ma dɛ a ko dilan yɔrɔ da yɔrɔ i bɛ yɛrɛ tigɛ a la da yɔrɔ de la fura bɛ so kɔnɔ mais kɛnɛmala tɛ dɛ kɛnɛmala la hari fɛn b'i ni muso cɛ cogo o cogo kɛnɛma mɔgɔw kana dɔn ko karisa n'a ka muso a bi u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ o kana dɔn ko min bɛ yen dɔrɔn a ka to a yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a ka so kɔnɔ a ka ba a ni ɲɔgɔn cɛ a ka so kɔnɔ a ka yafa ɲɔgɔn ma a ka so kɔnɔ aw fila an bɛ wɔsi a ka min kɛ furu ɲɔgɔnma fila ye o y'o de bon ko do ko k'olu to kuranna kalan na suratul hasr laba huwa allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamu kata aya laba ko do ko ni yo kala tile kono ni sara ikera sedu suye kuma sahalen toye bon ko do ko ulu
bangebaga fatule sanyelema salnyelema be sarakati boye bo ulu nana do ko o manye ko ale ya fo abalma muso do ye ko amben nin ko minke amanye anka dabila ko ale fana ko balma muso kama amanye tinyala ko bentante amanye me ko manye nin damina anka kontinaka bo ko ale ba fe ka bo ko ina bo ambe min fo doro wajibi de do kan nin ko imbila wajibi de do kan nin ko imbila nin to de ko bidiya abe wori min fara nyogon ka kasaragati mbo bidiya do ate sunna fa barajite awye tawa donen ko fa bolo naya ke fana ye filibanti barake ni alama farauka be se ka wala se jannaba tasmama kirende ko yakum muhaddasatul umur fa inna kulla muhaddasatu bid'a wa kulla bid'atu dalala wa kulla dalalatu fi an-nar kiden ko bawma ko kura udina la ya yire ko sama ko kura be bidiya be fili fana be tasuma de kono wala ja ko wajibi aben ninda bilada yikani ka durme kede dola min yere be su yere nafakate me fembe ka we do awude sarakati be bode ni ma wakati kerekera la de ni ma kechoko kerekera la sarakati dagara de ne min be su nafakate me fembe ka we do awude ciden be sarakati bodo me tuma me ciden tumbe fewu fo min be su nafa aya fo akono aw waladu salihu yadu lahu ako fonni wala ni suye denyuma to ni denyuma imbe duwa kai cide ma duwa fo cide ma sarakati bo fo cide ma qur'ana kalam fo ako awwaladu salihu yadu lahu min be su nafa katme fembe ko yeddu awde ayeddu awke aka suye nin ko sugu min fulen ni ja ko aka nin dabila atese su mata nafa ewa barajite awye epi obe abeke sababu abe junubu yere de soro wa alaikum salam bo ko muso na banana yala afura keli ba chede kawa uruna sini afura keli songo o ba chede ka o wajibilen ba cheka ube jumando fuqaha ube bolo ni muso banana minye afura keli e ata cheka o de be doni ke ba bolo majabi nani be kono ni muso banana fura keli songo a uruna sinu ata cheka a yere de ba yere furake ube abeta ka mɔgɔw fɛ o b'a furake o de bɛ fuqahaw bɛɛ bolo ita ye qur'ana kono ita ye sunna kono ka fɔ muso ka furake aya jɛlen mana la hadisa jɛlen mana la min wajibira cɛ ka i ka muso ka kɔ la min ye a ka nafakati a ka ewa siyɔrɔ a ka so sabanan ye mun ye fɛɛrɛ bɔ Qur'ana ni hadisaw be min wajibiya ceka katika muso maye nununde me afura kele wajibilen ti ka fuqahaw be bolo me doni ke bagallaba munun nana allajnatu da'ima li busilimi wal iftai unyinin karanina a uko silamiya sariya nasute ani doni ke bagaw bolo kolontu bolo mimbe muso fura kele wajibiya ceka komme abedo aya kono wa asiruhunna bil ma'ruf aya ka muso je nyogona ni nyuma ye abese ka do aya de kono nyumante e ka muso e ka furu muso e ka baro nyogo e ka dumuni tobi baga e ka finu ko baga i deumba o ka bana ka nguna e ko nguna nen to ka bokata ko e ka furakeli teneka o ye marufu yewa o te ko nyuma ye wala fuqa hawu do be ko do be utafo ka wajibika min nyuma ya yoro la ni nyuma ya ni hinnan yoro ye abedo aya in kono wasiruhunna bil ma'ruf aye muso jenyo la nyuma donc ni muso banana afurake obedo aya inde kono toni ke bagal laban do yere be aye bahasu ke ale ya wajibi ya yere de ale ko wajibi yere de do doni ke baga folo ma fo ma folo munun temena aku ma fo de aku me wajibi do ki ka muso furake aku munna aku doni ke baga folo munun temena ulu katilela furakeli yere tunte dala mo yere tumbe baniti yere furake
o tun tɛ yɛrɛ furakɛli don komi furakɛli fulan ka tile la cogo min a ko anw ka tile la woro nasi ni ka fura sɔngɔ kɛra komi nafagati dɛ bal mɔgɔw dɔw bɛ min yɛrɛ don woro nasi ni furaw la i t'o dɔn nafagati la sisan fɔlɔ fana furakɛli tun tɛ hali an yɛrɛ ka denmisɛnnin y'o ye ni banana dɔrɔn an ka yiri sugu dɔ bɛ dɔrɔn u b'a a wuli a bɛ kɛ komi libitɔn u b'a fɔ a y'o dila a ye kande kara kande girinda la a ye sari dɔ toba ye a ye laru dɔ toba ye a ka da kumuni k'a la ninnu de tun y'an ka furu ye o kɔfɛ nuwakiniw nana a ye nuwakini dɔ d'a ma a banna ha saheli bere a y'o wuli ko a k'o dɔ min a k'a digi n'a dɔ ye an ka fura tun ye n'o de dɔgɔtɔrɔso ko tun tɛ furakɛli tun tɛ olu bolo ye fulamɔgɔw bolo furakɛli tun tɛ dalaw bolo wala u ma furakɛli kɛ wajibi cɛ kan a ko mais sisan ordonnance kɛra komi nafagati dɛ donc alo a ko a wajibilen do ka i k'i ka muso furakɛ o karamɔgɔ y'o fɔ ibnu usaymin fana sarahul mumtiu tuma min n'ale fana kumana nin masayila la a bɛ miile ka taa nin kuma na ko an bɛ wagati min na sisan ni muso banana ka furakɛ a bɛ wajibi kan donc an bɛ min fɔ o la o ye dɛ fuqahaw fɔlɔ a tun t'u bolo dɛ i ka muso furakɛ k'a b'a yɛrɛ kan ou bien a ka faso b'a furakɛ mais aya in kosɔn wa asiruhunna bil ma'ruf a donna o aya kɔnɔ ni muso banana se b'i ye yiriwali b'i ye i denw ba kana ŋunanen tɔ ko a furakɛli tɛ e kan wajibi ye ni e donna ni nin ye e muso banana i ko taa i ka faso kɔnɔ i ka furakɛli tɛ ne kan o muso furu bɔra e donna ni nin ye n'i taara mɔgɔ min ka denmuso ɲini a ko n'i y'a d'a ma hari ni muso banana a tɛ a furakɛ dɛ a bɛ sɔrɔ wa a tigi bɛ dɔn wa a tɛ dɔn donc o la an bɛ min fɔ fuqahaw fɔlɔw bɔra olu ma wajibi kan mais an bɛ diɲɛ laban min na aya minnu nana ni dɔɔnikɛlaw anw ka diɲɛ laban furakɛli bɛ cogo min ani dɔɔnikɛlaw fɔlɔ minnu tɛmɛna furakɛli tun bɛ cogo min u ka wagati la wagati kelenw tɛ wala ni muso banana furakɛ aya in kosɔn wa ashiruhunna bil ma'ruf bon ko mɔgɔw do pari de b'u bolo mais pari sugu min do muso dɔ de ye pari in kiri ye mais ale yɛrɛ bɛ vaccin de fɛɛrɛ ni pari wari ninnu farala ɲɔgɔn kan ale tɛ wari d'i ma dɛ a b'a vaccin de ta k'a d'i ma fini ko nin bɛ cogo di an bɛ min fɔ fɔlɔ pari min yɛrɛ ni a b'a kɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni tuuru sera min na i b'a cɛ i b'a ta sɔsɔli b'o yɛrɛ la dɔɔni kama bolo yɛrɛ fɔlɔ Sheikh Salih Fawzan ma sɔn o yɛrɛ ma ka ɲininkali jaabiw la pari Sheikh Salih Fawzan ma sɔn a ma a ko riba de don kullu kharri jarra nafa fa huwa riba juru do n'a bɛ nafa sama kani mari riba don Sheikh Salih Fawzan ma sɔn pari ma hari sisan ale ka ɲininkali jaabiw la mais al-lajnatu da'ima li buhthi al-ilmiya ulu ko pari baasi t'a la aw mɔgɔ ta mɔgɔ kelen kelen ka 1000 bɔ a bɛ kɛ 10 an b'a kɛ a di dɔ ma tuuru wɛrɛ an b'a di dɔ wɛrɛ ma lajnatu da'ima ko baasi tɛ nin na ibnu usaymin fana rahimahullah hara ka riyadu salihina sarahula ni mɔgɔ min taara ta ale ashariyinaw na awa u ka jogo dɔ fɔra ko n'u olu bɛ sigi la u tɛ taama la n'u ka balo bɛ a fɛ ka ban kabila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn wɛrɛ mɔgɔ o mɔgɔ i ka balo tɔ min bɛ a ye n'a bɛɛ ye bɛɛ bɛ na ni ka balo ye u b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ segin u b'a tila n'u bɛ taama yɔrɔ de la u ka suure fanaw dɔgɔyara u b'a fɔ bɛɛ ka na n'i ka suure fana tɔ ye u b'u fara ɲɔgɔn kan o kɔfɛ u b'u tila ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ bɛ dala kɛɲɛ ciden sallallahu alaihi wasallam a ko ale ashariyina minnu ka jogo minnu filɛ nin ye ko ale ye olu ye ale ye
mana nin jogo kadi alay tuma ibn Sami rahimahullah ayenni hadisa sarahudo ni hadisa sarahu yorola akon ni nyedele laye kayranna ko pari dagalendo aye pari dagalin fo yorola riyadu salina sarahu kono ko pari dagalendo donc aka ke woriye ni turu sera minna ibika wori montata ibeta do minna ibeta do ala bashi to kola men ninta min fulen nye nimbe komiyara ere juru do pari juru do na puri kan nafa do re sama kana yerema e ka vaccine ka fini kam fere wote daga ndong nimbe do hadisa do kono kullu kharre jarra nafwa fa wayriba e ka ewa pari kunyede ka boka di nono ma puru e ka fini inde kasa donc nintebe aka kede ni turu sera mimma aka wori takadama ayire beta aka wori do minna beta aka wori do ala me kake ko ja ko vaccine de bardama iba soro atigim makote vaccila fonni ale fana tara oferi chogoya dola do abese ka biala yere otebbe donc aya to wori de la ka wori takadama min beta ka wori do minna beta do ala ambe min for nya chogoten ni na kanin chogo biladoro ka foko ni be doala abe komi nim pari nyere be nindeka ja ko de ka mo do ni na kuka ewa wori do vaccine ja nin tebe nin chogo de tebe amme min fo pari nyere jele min fulan ko sosoli bola folo janko ni sugu kon ni sugu de bola pare ka ke doro ni ka wori che yere beta do min na beta doala subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta ko mogo do de muso do de den soro atara do den fili mogo do ka du kerefe nyamambo yorola bo ko atigi ye den tomo ko nin den ni ya tome be sega den ko ni sega faala ibe jamu juman kala folambe min fo atigi ibe jamana min kono faamaw de bala marali kelaw de bila marabagaw de bila o den sugu ibe faamaw de wole ka duma ebe faamaw de wole ka di faamaw ma ulu de beta mara ube ni ba fe ka nyuman ke denye ka ke nyuman ke la deye iba nyini faamaw fe aye papier ken ni naka di nema neba ala mara pour ka baraji nyini ube papier kala ka dima iba mara men ni ya mara eti togo kala iti jammu kala idente ate do ika chiela togo te kala ika jammu te kala abese ka fo adama ibn abdullah abese ka togo dola de karasa dendo hadama dembe ala kajo fulana ibn abdullah fulana ibn abdurrahman aba akewo ya bese ka weleni oye chogomi me eka jammu te kala itogo te kala donc ate do ika chiela me nyuma ya ko so be saka dem kundi saka faga ala ko nyuma ya unka ya kallamu la mo chogo nyuma na bashi tola na nya fo chogo mi kana keni yere ibe mara de kono afo mara bagawye ulu de ka bare ni nyu ka mara ube ka nyinu fe u ka papier kala kadi ema iba mara kuma to de kofe parce que anyogona de la kake do nani nin ko sugu ye dem mara la de do dem munu fililende to abu mara doyo do ale ye demmi sorote atara deyin fili aka duda kare kono o muso koroba nye deyin ta kalamu ja min tara deyin fili wakati beta yere munu yoro ina ka deyin laje nin ta kalama fo deyin koroba lara sisa a yere yado deyin koroba yara ewa anana ewa muso koroba fe ko deyin ye ale dende kwa ya sunya ko ale ka dende ko muso koroba ya sunya ala ye muso koroba indeme kimbe bado hari fama bado ni obara sugu keliye ala ta ko fi ademe na ni ode sino atara ko ya ka den sunya de na ya soro nin ka bara de do donc amase ka sira soro ka masibani tora la sama wala o ko sugu ni be jamana kono fama jamana do kana to ko taka ke do be se gata filiye mais abake ni eye deinta ayado eyata
abeto ka den su abete ka do su ni alama fari ka papier tala dondola bena galonda ila ko ya ka den sunya iyo ko soro be ko so iyo ko soro ola asugun faamaw de be marafo faamaw ye kanata ube ni be nyuma ya fe anyiri faamaw fe aye papier ken na ne be ni mara ala kama ka baraji nyini ha ko furu ɲɔgɔnma fula gɛlɛya b'u ni ɲɔgɔn cɛ a kelen kelen ni dɔ in ye nin kɛ dɔ in na a b'a to a kɔnɔ ni nin fana ye nin kɛ min na a b'a to a kɔnɔ an bɛ nasiha min k'u ye ala ye mun fɔ kuranɛ kɔnɔ wa ashiruhunna bil ma'ruf ala ko furu ɲɔgɔnma fula a ye ɲɔgɔn jɛ ɲɔgɔnya ni ɲuman de ala ko kuranɛ kɔnɔ la hunna mislu ladhi alayhinna wala hunna misru leji alayhinna bil ma'ruf ala ko cew ala ya ka hakke min bila musow ka awa o ɲɔgɔnna bɛ musow fana ye a fana kan hakketigi bɛ ka hakke d'a ma donc an bɛ min fɔ furu ɲɔgɔnma fula a y'a aw dusukun fɛrɛ ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn kanu ka sabati ye ni ko min kɛra ni ɲɔgɔn cɛ a ka sigi a yɛrɛ ka so kɔnɔ aw kɛlɛ mɔgɔw t'aw kalama ko min b'a ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ ka o ko in ba ani ɲɔgɔn cɛ min kɛra muso la e m'a faamu a y'i tɔɔrɔ i cɛ diminen dɔ wagati min a bila kana to ka jaabi a bila n'a dusu sumana wagati min i b'a sigi ne ye nin kuma fɔ ou bien ne ye nin kɛ a y'i tɔɔrɔ mais n'i y'a ye ne ye nin kɛ n ka laɲini ye nin de ma dabɔ kojugu kama n ka laɲini ye nin de n ka laɲini ye nin de e cɛ fana de ni e ye ko dɔ kɛ a ye ka muso tɔɔrɔ i diminana wagati min ni ewa i dusu sumana i bɛ se ka ɲini muso fɛ tiɲɛ la dimi de tun bɛ ne la n dusu bɔra kojugu o de y'a to n ye nin k'i la ou bien n ye nin fɔ ye an ka yafa ɲɔgɔn ma a yɛrɛ b'a ka problème ban ni diminana muso kana teliya i n'i ka cɛ ni ɲɔgɔn cɛ furuko kana teliya k'a bɔ fɔlɔ cɛ fana i n'i ka muso cɛ problème kana teliya k'a bɔ fɔlɔ aw yɛrɛ ka siga ni ɲɔgɔn cɛ ka kow yira ɲɔgɔn ya donc a bɛ se ka ko in ban ni ɲɔgɔn cɛ cogo min hali ni mɔgɔ ma bɔ a kalama o de y'a to salafu ni mɔgɔ ɲumanw kɔ a ko muso furu ɲɔgɔnma fila hara kana to ka mankan ci ɲɔgɔn na k'a denw sigilen to janko mɔgɔ wɛrɛ ni muso ye ko k'i la a bɛ kɛnɛ ma hari ou bien a bɛ hari kɔnɔna la n'a denw bɛ wagati min kana to ka mankan ci a la wagati o wagati tɛ kɛlɛ wagati ye a kana to ka kɛlɛ kɛ denw ɲɛ na a bɛ kɛ sababu ye a jogo min bɛ e n'i ka muso cɛ a b'o jogo ɲɔgɔnna don i den na ni musomanni de don ale ba b'a k'i jaabi cogo min ou bien n'a ba bɛ ɲɔgɔn nani cogo min a fana n'a taara cɛso la ni ala ma fara kan ala ma ale jogo ɲa n'a y'a ka diinɛ faamu a fana b'a cɛ jaabi ni denkɛ dɔ de e y'a ba nani a ɲa na cogo min n'a fana ye muso furu ale ma kala ka adabo a fana b'a muso nani parce que e ye ba nana ɲa na n'o de lamɔna et puis a bɛ kɛ sababu ye k'i ka den kɛ dangaden ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ to k'i muso nani a den ɲana parce que den filɛ ala ye a kɛ den dusukun na bangebaga fila a dusukun milelen don ka taa ba de kanu ma ka tɛmɛ fa kan a dusukun bɛ mile ka taa ka hinna ba de la ka tɛmɛ fa kan n'i tora ka den ba dɔgɔya a ɲana ou bien k'a nana a ɲana e fa kɔniya de bɛ don i den dusukun na i kɔniya bɛ don i den dusukun na ni ala ma fari ka bɛ kɛ dangaden n'o sababu ye donc a ye a ka denw dɛmɛ jogo ɲuman la a ka denw dɛmɛ duwawudenya la a kan'u dɛmɛ dangadenya la a kan'u dɛmɛ i dɛmɛ jogo jugu la wala o de y'a to dɔɔnikɛbaaw kɔ hari i ni muso kana to ka nani ou bien ka bugo ka mankan ci a la a denw ɲana janko n'a bɛ du kɔnɔ duba de don bɛɛ ɲana e ni muso bɛ kɛlɛ bɛɛ ɲana a bɛ ɲɔgɔn nani ou bien luwasi la bɛɛ ɲana a bɛ ɲɔgɔn nani jogo ɲumanw tɛ o de y'a to hari ni ala ko wahjuruhunna fil madaji
ni hari ala ko ni ka muso ye ko kila ye toro na a y'a do furaw kono ko i k'i yɛrɛ tigɛ a la a ma fɔ i k'i yɛrɛ tigɛ a la kɛnɛ ma dɛ a ko dilan yɔrɔ da yɔrɔ i bɛ yɛrɛ tigɛ a la da yɔrɔ de la fura bɛ so kɔnɔ mɛ kɛnɛmala tɛ dɛ kɛnɛmala la hari fɛn b'i ni muso cɛ cogo o cogo kɛnɛma mɔgɔw kana dɔn ko karisa n'a ka muso a bi u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ o kana dɔn ko min bɛ yen dɔrɔn a ka to a yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a ka so kɔnɔ a ka ba a ni ɲɔgɔn cɛ a ka so kɔnɔ a ka yafa ɲɔgɔn ma a ka so kɔnɔ aw fila an bɛ wɔsi a ka min kɛ furu ɲɔgɔn ma fila ye o y'o de